أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wa an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sɛtana tɔɔrɔ ma. سورة النحل تابع. A jɔra suratul nahali, an bɛna daminɛ wallah aya 70. بسم الله الرحمن الرحيم. Ma daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye, diɲɛ hinɛ tigi do, lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi do. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق. Aa, an balimakɛ bɛ France, Buya Kante fana ye majilisu in cɛba dɔ ye. Aa, an bɛ dugawu k'a ye. Buya Kante, an bɛ dugawu k'a ye, yarabi Ala ka barika don an n'a ka ko la. Fana ye cɛsiri kɛ nin majilisu in na kosɛbɛ. Ale kɔni bɛ sigi yɛrɛ de, i b'a sɔrɔ majilisu in foyi a tɛ fɔ a kɔ. Mali yɛrɛ y'o seereya bi a karisa, inshallah a bɛ France, an yɛrɛ bi yan, an dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'a ɲini Ala fɛ ni Ramadan mubarak la, ya Rabbi, hami min b'a la, Ala k'a kɔrɔta, Ala k'a n'a tulo ma kɛ, ya Rabbi. A ko Allahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi, Ala ye mɔgɔ dɔw fisaya ɲɔgɔn kan garijɛgɛ la. فما الذين فضلوا براد رزقهم. Maa si ni maa si garijɛgɛ tɛ kelen ye Ala fɛ. A ye dɔw kɛ setigiba sebatigiw ye, a ye dɔw bila cɛmancɛ la, a ye dɔw kɛ olu tɛ foyi sɔrɔ. A b'o cogo de la. Mɔgɔ ye nin saba de ye: dɔ bɛ yen minnu ye sebatigiw ye, dɔ bɛ yen minnu bɛ hakɛ la, dɔ bɛ yen olu b'u bolo mɔgɔw de la. Diɲɛ ye nin cogo in de la, a bɛɛ ye Ala ka danni ye. Aha. فما الذين فضلوا براد رزقهم. Ala ko a ye maa minnu kɛ garijɛgɛbatigiw ye, ko abada olu tɛ sɔn k'u ka Ala ye nafolo min d'u ma, u k'a segin. على ما ملكت U أيمانهم. ka baara u bolo ye maa minnu mara, u ka tila k'u ka nafolo ninnu segin olu ma. فهم فيه سواء. Aw bɛɛ ka kɛnɛya dunni na, yala i bɛ sɔn o ma wa? E min ye patɔrɔn ye, Ala ye kɛ setigi ye, i ka baarakɛdenw, i ka nafolo bila, e b'a dun cogo baarakɛdenw k'a dun ten, a bɛɛ ka kɛnɛya dunni na, i bɛ sɔn o ma wa? Ayi, i tɛ sɔn. A b'o cogo de la. أفبنعمة الله يجحدون. Ko yala aw bɛ sɔn ka Ala ka nɛɛma nankari wa? والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا. Ala ye aw furumuso, n'o ye an ba Hawa ye, a y'a dan ka bɔ an fa Adama na. وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة. A bɛ tila ka denw ani mɔdenw k'olu bɔ furumusow la. ورزقكم من Ala bɛ الطيبات. tila ka garijɛgɛ fɛn sanumanw caman na. أفبالباطل يؤمنون. Yala aw bɛ limaniya namara de la wa? وبنعمة الله هم يكفرون. Olu bɛ kafira ni Ala ka nɛɛmaw ye. ويعبدون من دون الله Fɛn bato min ni Ala tɛ kelen ye. ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا. Min ti garijɛgɛ ti min bolo u ye sankolo ni dugukolo la foyi la. ولا U يستطيعون. ti se fana ka garijɛgɛ d'i ma. فلا تضربوا لله الأمثال. U b'olu de bato quoi. O mɔgɔ joli joli de bɛ yen minnu taara sira wɛrɛw ta min ye sitana siraw ye, k'u bɛ taa nafolo ɲini? Ala yɛrɛ ko tɛ ni wali k'ale Ala de b'i sɔn nafolo la k'i to i ka sira jugu in kan quoi, a bɛ sɔrɔ k'i don jahanama kɔnɔ. An de kojugu ye sa. O maa miliyɔn joli joli de bɛ yen nafolo sɔrɔlen kɔfɛ, olu nimisara. Tiɲɛni kɛra, wari sɔrɔla sisan, i yɛrɛ sigira jahanama kɔnɔ don kan. Dɔw y'a sɔrɔ olu n'e ka baara jugu in ɲɔgɔn kɛ. N'o kɛra, e bolo tɛ ba i da la kɔntɔri kɔrɔ dɛ, i bɛ t'o la fɔ hami yɛrɛ b'i faga. An ka taa, Sulemani. Mais Zal, est-ce que ni Ala ma kɛlɛ latigɛ maa min bɛ se ka E ti se. Voilà, parce que ne ni dɔ ye Abidjan kɛ ɲɔgɔn fɛ. Gɛlɛya bɛ yen. A k'ale ye chef in baara kɛ nafolo kɛ siɲɛ 3 de, a se ma ɲɛ. Kosɛbɛ, a bɛ kɛ. Ale yɛrɛ sigilen ɲɛna ko sɛ ka fɛn ko k'a don tasuma a tɛ A tɛ don. a tɛ don, hali n'u y'a poussé a tɛ don. A bɛ ten nɔ, Ala ka a bɛɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye Ala ka latigɛ. Mais karamɔgɔ sabanan laban in de tilala k'ale bilasira k'a ka taa ka taa gɛrɛsɛgɛ ɲini k'a ko a ko ka di Ala ye kojugu. K'a ka nin to yen, a bɛ ten nɔ, a b'o cogo de la. Fɛn o fɛn min bɛ yen, a ɲuman duman, a ɲuman bɛ yen, a juguman bɛ yen nɔ. Ala k'an ci ɲuman na. فلا تضربوا لله الأمثال. Ala ko a kana dalen gosi Ala la. إن الله يعلم وأنتم لا Ala de تعلمون. b'a dɔn nka aw t'a dɔn dɛ. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا. Ala ye dalen gosi, a ko jɔn min bɛ yen n'a maralen don, لا يقدر على شيء. a tɛ se foyi la. ومن رزقناه منا رزقا حسنا. Yala o ni mɔgɔ bɛ se ka kɛɲɛ an ye maa min sɔn garijɛgɛ ɲuman na, n'o ye setigi ye wa? فهو ينفق منه سرا وجهرا. Ale b'a ka nafolo nafa k'a di ka bɔ a ka sɔnfɛn na gindo ani bangi la. هل يستوون؟ Ala ko yala olu bɛ kɛɲɛ wa? الحمد لله. Aa, olu tɛ kɛɲɛ dɛ. Aa, maa min ye setigi ye ani maa min gulolen don mɔgɔ dɔ la, Ala ko yala olu bɛ kɛɲɛ wa? Olu tɛ kɛɲɛ dɛ. A b'o cogo de la. Ani nin bɛɛ lajɛlen, Ala bɛ ka dalen gosi ale Ala ni jogo de la. Alhamdulillah. Tanu bɛ Ala ye. Bal aktharuhum la ya'lamun. Aa maa sɔn caman bɛ yen olu t'o dɔn dɛ. Wa daraba Allahu masalan rajulayni. Ala ye ntalen gosi cɛ fila. Ahaduhuma abkam la yaqdiru ala shay'in. A ko kelen o ye bobo ye o tɛ se ka kuma. Wa huwa kallun ala mawlahu. Ale ka ko bɛɛ lajɛlen sirilen don a ka patɔrɔn na. Aynama yuwajjihuhu la ya'ti bi khayr. N'a y'a ɲɛsin ka taa ni fan o fan ye a tɛ na ni hɛrɛ ye. Hal yastawi huwa wa man ya'muru bil 'adli. Ko yala o bɛ kɛɲɛ o ni fɛn bɛ kɛɲɛ fɛn min bɛ yen n'o bɛ yamaruyali kɛ ni laadiriya ye wa. Wa huwa ala siratin mustaqim. O bɛ siratigɛ tilennen kan yala olu bɛ kɛɲɛ wa. Yadribullahu da'iman ala amsala a bɛ ntalen gosi tiɲɛ ni nkalon. Walillahi ghaibu samawati wal ardi. Ko dogolen ye sankolo dugukolo la o ye Ala de ta ye. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basar. Ala ko lahara sanga in tɛ foyi ye ale Ala ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ ɲɛ kabini a yɛlɛ o y'a sɔrɔ diɲɛ wulila. Aw huwa aqrab. Walima ka surun ka tɛmɛ o kan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kira ko bu'istu ana wa sa'ata hatayni k'ale kira cira k'ale lahara sanga a y'a bolo fila as-sababatu wal wusta a y'a fila nɔrɔ ɲɔgɔn na. A k'ale kira cira ale ni lahara ɲɛ lahara sanga ko u bɛ ka surun ɲɔgɔn na tan de a y'a bolo fila da ɲɔgɔn kɔrɔ. Lahara a waati sera dɛ n'a waati ma n'i m'a dɔn k'a waati sera n'i yɛrɛ sara don min k'o ye ka diɲɛ wulilen ye e tɛna bilen o o ko in de b'o yɔrɔ la dɛ. Aw huwa aqrab. Walima a ka surun ka tɛmɛ o kan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ala de ye se masa ye fɛn bɛɛ lajɛlen na. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Ala y'aw bɔ aw baw dɛbɛ la. La ta'lamuna shay'an. Ka sɔrɔ a tɛ foyi dɔn. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara. A ye tulolamɛnni ni ɲɛnafilɛli a y'o da aw la. Wal af'ida. A tilala ka dusukun fana dan ka bila aw la. La'allakum tashkurun. Nin bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min ye aw bɛ se ka Ala barikada cogo min na. Alam yaraw ila at-tayri musakhkharatin fi jawi as-samaa. Ala ko yala u ma kɔnɔw ye kɔnɔ minnu kololen don san kɛnɛ na wa. Ma yumsikuhunna illa Allah. Ah, ya sa sa hada de ma hakili jigin darisu dɔ la fiziyaw la an b'a fɔ min ma la pression atmosphérique. Kɔnɔ b'a kaman gosi de dɔw tan fil jawi pour que a bɛ se ka pan quoi. E ma adamaden jɔlen i bɛ se ka pan. O y'a sɔrɔ dugukolo ka jazibiya de kɛ bɛ k'i minɛ n'i k'i bɛna pan i bɛ mun fɔ n bila i bɛ sɔrɔ ka wuli. I bɛ nin min kɛ o kɔrɔ ko jazibiya k'i bila. N'e jɔlen tɛ i bɛ se ka wuli kɛ i bɛ se ka wuli donc jazibiya kɔnɔ fana mana kaman fɛnsɛ fiɲɛ sanfɛ fɛn min bɛ fiɲɛ na o de b'a to u bɛ pression min bɛ fiɲɛ na u b'u kaman gosi o de kan mais n'a y'a kuru dun a kan ka jigin jigin e de wa yakbidukum wa yakbidna a ko ma yumsikuhunna illa rahman a ko ale Ala de hinɛ masa ale de bɛ kɔnɔw bali benni na mais ni kɔnɔ b'a fɛ ka jigin ni vitesse a mun kan a bɛ sin ka kaman kuru ten o la a b'a fili ka jigin a bɛ kɛ komi kabakuru a bɛ jigin ka na hurran voilà c'est ça Ala bɛ k'o de fɔ a ko ale Ala de bɛ ka ninnu kolo a bɛ kɔnɔ ye sankolo la fi jawi sama aha Ma yumsikuhunna illa Allah. Foyi tɛ se foyi tɛ k'u kunbɛn ni Ala tɛ. Inna fi dhalika la ayatin. Aa Ala ko kabako bɛ nin na. Liqawmin yu'minun. Aa mɔgɔ bɛ yen maa minnu bɛ da Ala la dɛ. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Ala ye sigiyɔrɔ k'a ye d'aw ye ka bɔ aw ka sow la. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta. Ala ka sow da sow dilan aw ye tuguni ka bɔ aw ka nɛɛma dabaw wolo la. Tastakhlifunaha. A bɛ minnu a bɛ so minnu bɛ yen n'aw b'olu fɛ ka ɲini ni ɲinɛ maa n'i ka du jumɛn bɛ yaala. Du dɔw bɛ yen dɔw bɛ yen n'u ka du complet bɛ yaala n'u jiginna yɔrɔ min u b'a jigin k'a monter a tɛ yan n'u tilala u b'a kɛ cogo di. Ah, u b'a fara ɲɔgɔn kan k'a kuru k'a don mobili kɔnɔ ka taa n'a ye seku Ala filɛ k'o de fɔ a ye ko tastakhifunaha du minnu bɛ yen n'a b'o fɛgɛya ɲini an n'o duw bɛ yaala ka dilan a b'a dilan ka bɔ tantanba ninnu a b'a dilan ka bɔ dabaw wolow la yawma za'anikum yawma za'anikum wa yawma iqamatikum yawma za'anikum wa yawma safarikum taama den a fɔ de ma azza'in voilà c'est ça yawma za'anikum a ka taama waati kɔnɔna na wa yawma iqamatikum a n'a ka sigi waati kɔnɔna na a n'a ka so bi yaala k'ale Ala de nin bɛɛ lajɛlen da adamaden. Wa min aswafiha wa awbariha. Min aswafiha ka bɔ a sagasiw la wa awbariha a n'a ɲaamɛsiw wa ash'ariha a n'a basiw. Asasan wa mata'an ila hin. A b'olu dilan k'u kɛ minɛnw ye wa mata'an a ka kɛ damuta ye ila hin ka taa se waati ma. Ni daba ninnu fɛn o fɛn min filɛ nin ye sabaraw bɛ dilan ka b'u siw la masiriw bɛ dilan ka bɔ a la fɛn caman bɛ dilan ka bɔ a la. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilala. Ala ye suma da aw ye ka bɔ a ka fɛn na a ye fɛn minnu da. A ka danfɛn dɔ bɛ a b'olu minɛ k'o dilan k'o kɛ suma ye. Wa ja'ala lakum min al-jibali aknana. A tilala k'a dogo yɔrɔw k'aw ye kuluwow kɔnɔ. Wa ja'ala lakum sarabila taqikumul harra. A tilala ka finiw dilan aw ye taqikumul harra fini minnu b'aw kisi ka bɔ funteni ma. وسرابيل تقيكم بأسكم ani fini wɛrɛw ta minnu b'aw kisi ka bɔ aw ka aw yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma n'o ye nɛgɛfiniw ye. Fɛngɛ ninnu bɛɛ bɛ don la gilet kura minnu bɔ bɛ bi a b'a fɔ ma cogo di? Ah, vert, voilà, c'est ça. Ni min kisɛ kunbɛ olu bɛɛ lajɛlen anw dɔn. Anti-balle. Anti-balle, voilà, ka giletw jɛ sisan olu bɛɛ lajɛlen bɛ don nin kɔnɔ. كذلك يتم نعمته عليكم. N'i y'o dɔw i y'o gilet ninnu dɔw ye a bɛ dilan min khuyutil ankabut. Ne yɛrɛ kɛtɔ ka journal dɔw kalan n y'a ye n dalen bi juru juru ni min da dɛ u bɛ gilet ninnu dilan ka gilet ninnu dɔw bɛ yen u bɛ dilan ka bɔ a la. كذلك يتم نعمته A ko عليكم ɲɛma Ala b'a ka nɛɛma timɛ aw kan. لعلكم تسلمون. Aa walasa aw bɛ se ka silamɛya cogo min na dɛ. فإن تولوا تتم الصالحات a tɛ nin ye wa? Aa ya sawa. Ko ɲumanba ninnu ko ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ timɛ ni Ala ka nɛɛma de ye. Voilà. فإن تولوا N'a y'a ka don. فإنما عليك البلاغ المبين. Aa fɔ Seydina Umaru a f'u ye ko laseli de bɛ ka min bangenen don. يعرفون نعمة الله ثم Wa Ala ka ينكرونها nɛɛma dɔw bɛ tila k'a nankari. وأكثرهم Ko sɔn الكافرون. caman bɛ yen fitiri walew dɔn dɛ. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا. Ala ko don min na a donna an bɛ manden kelen kelen bɛɛ lajɛlen n'a ka seere kunu. ثم لا يؤذن للذين كفروا. Jɛn ti di mɔgɔ ma maa minnu kafiriyara. ولا هم Wa olu يستعتبون. ti jalaki ka bila dɛ al istitab ti jalaki ka sɔrɔ k'i bila. An yɛrɛ b'a dɔn an ka nin diɲɛ kɔnɔ n'i y'i jalakitɔ ye dɔrɔn i yɛrɛ b'a fɔ ko nɔgɔya dontɔ filɛ ko la. Lahara jɔ don n'i y'i jalakitɔ ye dɔrɔn i taatɔ filɛ jahanama kɔnɔ. O de fila différence ye. Ko karisa an yɛrɛ ni miiri nin ye dɛ e yɛrɛ cɛkɔrɔba e sɔnna nin ma aa i bɔra an jigi kɔrɔ nin na dɛ kana sɔn ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma dɛ e yɛrɛ b'a ye nin o ye mun natɔ ye nɔgɔya lahara jɔ don i taatɔ ye jahanama kɔnɔ e sɔnna ka nin kɛ Ala m'a fɔ ko nin ma ɲi an ye nin kɛ ko an kun b'a dɔn an kun b'a dɔn k'a ma ɲi koyi nka ee baara gɛlɛyara ɔ i ni mun ka kan mɛlɛkɛw bɛ ɲininka i yɛrɛ b'a fɔ ko jahanama k'i ka taa kɔnɔ walahi o de fa tarafu bi zanbihim ala ka tan kɛ i bɛ jɔ i ka dugu ala ka dan kɛ i bɛ taa jahanama Suleiman. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب Ko maa minnu yɛrɛ kun tɔɲɛ n'u ye lajaba ye. فلا يخفف عنهم. Tuma min na n'u y'a ye lajaba tɛ fɛgɛ u kan tuma min. ولا هم ينظرون. Aa o tɛ makɔnɔ fana dɛ. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم Tuma min na ni filankafow n'u ka jow ye ɲɔgɔn ye lahara jɔ don kɛnɛ kan. قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا. Aa jobatulaw de bɛna taa nin fɔ lahara kɛnɛ kan parce que bɛɛ n'i ka jo bɛ wuli. Jo minnu hali n'a bɛ wuli dɛ. O tuma a bɛna fɔ sa jotigi ninnu bɛna fɔ Ala Ala ninnu de kun y'an jɛɲɔgɔn هؤلاء ye. شركاؤنا Ninnu de kun y'an jɛɲɔgɔn ye. الذين كنا ندعو من دونك. An kun bɛ minnu wele min ni Ala tɛ kelen ye. فألقوا إليهم القول. Aa o kumakan kɛr'u ma. إنكم لكاذبون. Jɔn ninnu b'a f'u ma ko innakum lakazibuna aw ye nkalontigɛlaw de ye an yɛrɛ kun t'a dɔn k'aw b'an bato. وألقوا إلى الله يومئذ السلام. U bɛ kɛlɛban kuma u b'o kɛr'u ka taa Ala ma o don. وضل عنهم ما كانوا يفترون. Ala ko nkalon min tigɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ tunun na. Ko suraka a suraka wa taghut. Surakaw y'a foroba tɔgɔ ye. U ye filankafoya kɛ ni minnu ye. Ɔ filankafoya bɛ kɛ ni fɛn minnu ye. Jibutu ni taghutu ye olu ye. A taghutu bɛ na shaitan. A jibutu o ye jo ye. Ni ni jɛɲɔgɔnya kɛ n'olu ye dɔrɔn olu de y'i ka surakaw ye. I ka jɛɲɔgɔn. Ala k'an bɛn sababu ma. Amina ya rabbal alamin. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله. A faamuna wa? Maa minnu kafiriyara ka datuguli kɛ ka bɔ Ala ka sira ma. زدناهم عذابا فوق العذاب. Ala k'an b'u jiri lajaba la lajaba wɛrɛ sanfɛ. بما كانوا يفسدون. Ka sababu kɛ olu kɛra tiɲɛnikɛlaw ye cogo min na. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا. Ala ko don min na don na n bɛ seere bɔ manden kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan ka b'u yɛrɛ kun na. شهيدا عليهم من أنفسهم. Aa seere ka b'u yɛrɛ kun na. وجئنا بك شهيدا على Ala هؤلاء. hawla an bɛna ne Seydina Muhamadu fana k'i kɛ seere i ka mandenw kan Ala ko ko don bɛ kɛ cogo di. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل Ala ko an شيء. ye kuranɛ jigi kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen faranfasiya kɔnɔ. وهدى ورحمة. Ani kanda ani hinɛ. وبشرى Ka kɛ للمسلمين. nisɔndiya silamɛw ye. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Nin de ye jumɛn ye sisan u b'a fɔ min ma cogo di al ahkam. Kiti minnu bɛ tawureta kɔnɔ Ala y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a d'a ma kuranɛ kɔnɔ ni aya in de la a bɛna daminɛ sisan. Ayiwa bisimila. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani. Kelen kɔfɛ ka n'i yɛrɛ kɔrɔ dɔn ka ban wajulikɛla wajulikan sɔrɔ la, i b'i si bɛɛ kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, i bɛ wajuli kɛ. Ala bɛ ka ladilikan minnu fɔ nin kɔnɔ, i tɛ se ka bɔ a kɔnɔ i si bɛɛ kɔnɔ. A ko cogo di? Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan. A ko Ala de bɛ yamaruyali kɛ ni laadiriya ye, ni ɲumanya. Wa ita'i zil qurba. Wal ihsan. An bɛ ihsanu dɔn. Ala ye ɲumanya sɛbɛn fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Al-ihsan o ye ɲumanya ye n'an sera bato la, o y'an ta'budu Allaha ka'annaka, o y'a a kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye. N'an bɔra la sa, al-ihsan ɲumanya tɔ minnu fɛn o fɛn bɛ kɛ dugukolo kan. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. O tuma i bɛ ɲumanya min bɔ i yɛrɛ la k'a kɛ Ala ye, a bɛ don o kɔnɔ. Voilà. وإيتاء ذي القربى. Ala ka masurunamɔgɔ a ka sɔnni kɛ olu ye. وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. Ala bɛ balili kɛ ka bɔ kojugu ma ani ko kɔnenw ani yaada. يعظكم لعلكم تذكرون. Albaghi o de ye yaada ye. ولا تبغي في الأرض فسادا. فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. Baga de ye dansago ye. I y'a ye sa wa. ولا تبغي. Musa y'a fɔ Karuna ye. وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة. Ya ye saba ka tila ka taa bila k'a kana yaada Ala ka jɔnw kan dɛ. Bismillah. ولا تبغي في الأرض فسادا. الباغي. Wala dansago walikɛla. البغي. Dansago. O de b'a fɔ sunguruba ma ko albaghi. Ko aya ko tɛ kelen ye dɛ. Voilà, albaghi wal baghi. Voilà, albaghi tɔɲɔnikɛla, dansagokɛla. Albaghi tulonkɛla. Tulonkɛla. أما موسى هذا يقول ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. يعظكم لعلكم تذكرون. Ala b'aw waaju walasa a bɛ se ka gosumani kɛ cogo min na. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم. A ye dafali kɛ ni Ala ka layiru de ye tuma min na Ala ka layiru ta. ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها. Layiru juru de bɛ mɔgɔ ni ولا تنقضوا الأيمان a kana layiru tiɲɛ بعد توكيدها layiru in talen kɔfɛ k'a gɛlɛya dɛ. I y'a sɔrɔ bɛɛ k'i hakili to i ka danayaw la. Wala a nana hadisa kɔnɔ kira ko la tanqudanna ural islami urwatan urwatan. A ko silamɛya juru de bɛna tigɛ kelen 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 kelen. A ko fa awwaluha naqdan al amana. Juru fɔlɔ min bɛ tigɛ o de ye danaya ye. Wa akhiruha as-salat. Juru laban min bɛ tigɛ o ye seli ye. Est-ce que a tɔ b'i bilen min ma tigɛ Sulemani? O n bɔsɔnna dɔɔnin koyi. Ala k'an bɛɛ sababu ma. وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. Ayi aw ka sɔrɔ aw yɛrɛ ye Ala kɛ garanti ye aw ni ɲɔgɔn cɛ. إن الله يعلم ما تفعلون. Ala aw bɛ baara min wale Ala b'a dɔn dɛ. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها. A kana kɛ i b'a fɔ muso min bɛ yen نقضت غزلها n'a y'a ka paratalen bɔrɔtɔ. من بعد قوة من بعد قوة أنكاثا. A paratalen kɔfɛ ni fanga ye أنكاثا k'a bɛɛ lajɛlen tigɛ tigɛ. تتخذون أيمانكم دخلا بينكم. A b'aw ka kalenkanw minɛ k'o kɛ janfa ye aw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, k'i kale mɔgɔ ye k'a sɔrɔ i bɛ janfa min ɲini Ala k'a kana kɛ dɛ, o de ye dakala ne ye k'a kɛ janfa ye aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. K'i kana kɛ i b'a fɔ musokɔrɔnin min bɛ yen n'a bɛ tile bɛɛ lajɛlen ban k'a ka kɔɔri farata, n'a y'a farata o tuma na ni tile bin waati sera a ye min fuga a bɛ tila k'a bɛɛ lajɛlen bɔrɔtɔ. I kana kɛ o ɲɔgɔn ye dɛ, Ala bɛ k'o de f'a ye. O kɔrɔ i kana kɛ mɔgɔ ye maa min bɛ layiru ta ka tila k'a tiɲɛ. أن تكون أمة هي أربع من أمة. Voilà. O ta o y'a dɔn hulafaw tun bɛ yen fɔlɔ. Ni tun taara jigin mɔgɔ ka arabi fɛn na fɔlɔ fɔlɔ dunanya la, u bɛ jiginna kan a bɛ kɛ komi aw bɛɛ kɛra faso kelen ye. Hɛrɛ hɛrɛ i ka hɛrɛ u ka hɛrɛ ye, i ka bɔnɛ u ka bɔnɛ, u fana ka hɛrɛ i ka hɛrɛ, i ka bɔnɛ i ka bɔnɛ. O de o de o kun f'i ma fɔlɔ k'i ka halifu. Tiɲɛ ta yɛrɛ tun bɛ yen. Tiɲɛ silamɛya yɛrɛ tun ye daminɛ waati. Mɔgɔ n'i ka halifu kun bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta, maa min kɛra i ka jatigikɛ ye, o tuma i farala olu ka gatigi sɛbɛn kan, aw kun bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta. Fo tuma min na ni Kuranɛ aya in jiginna wa ulil arham ba'duhum awla bi ba'd. Ala ko minnu ye sinji kelen ye olu de ka kan ni ɲɔgɔn ye Ala ka tiɲɛ na. O nana tuma min na, o tuma na e jati tiɲɛ wulila ka bɔ mɔgɔ ni jatigikɛ cɛ. Ala de bɛ ka kangari d'an ye. Jatigila falen a man ɲi dɛ, o de fɔtɔ filɛ sisan. I nana dugu la i yɛrɛ kalifa mɔgɔ minnu ma, Ala bɛ k'o de fɔ an ye. Ayiwa layiru kan de tɛmɛna olu ni ɲɔgɔn cɛ, k'olu to yen k'i tilala ka jatigi wɛrɛ sɔrɔ N'o ye setigi ye ka famille dɔ sɔrɔ nin famille fanga ni se b'olu ye ka yɔrɔ kɔrɔ bila ka taa yɛlɛmɛ ye o de fɔtɔ filɛ nin ye dɛ o cogo di. An takuna ummatun hiya arba min umma. K'a fɔ i b'i ka jate kɔrɔ ayiwa i layidu ɲɔgɔnya b'i ni maakɔrɔ minnu cɛ k'olu bila ka taa tugu manden wɛrɛw kɔ k'olu jidilen don ka tɛmɛ manden kɔrɔ ninnu kan manden kura kan kura kɔ k'a fɔ hiya arba olu jidilen don min ummatin ka tɛmɛ kɔrɔlen kan a kana kɛ dɛ. إنما يبلوكم الله به وليبين لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة على الإيمان ولكن يدل من يشاء ويهدي من يشاء ولا تسألون عما كنتم تعملون ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوق السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون ما عندكم ينفد وما عند الله باق وما عند الله باق. ولنجزين الذين صبروا أجرهم. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. ولنجزين الذين صبروا أجرهم. ولنجزين الذين صبروا أجرهم. بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. والله اختلف العلماء هنا في الحياة الطيبة. Ɲɛnamaya ɲuman de ye jumɛn ye bɛɛ lajɛlen k'i ta fɔ mɛ anw ye ɲɛnamaya ɲuman an y'a bila min kan o de ye limaniya ye. Ni baara ɲuman kɛ ala ko min i ɲɛnamaya ɲuman na o kɔfɛ a ti d'aw ma dɛ a ko walahi ale ala bɛ n'i sara fɛn ɲuman na i kun bɛ min baara. Bi ahsani ma kanu ya'malun. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Zikiru dɔw bɛ yen k'i to a kɔnɔ kosɛbɛ fo n'i ye alamu dɔ la ka taa n'i ye alamu dɔ kɔnɔ a bɛ kuranɛ aya la ala tɔgɔ jɛman na ne tɔgɔ tɛ foyi tɛ o tuma n'i y'a ye a bɛ ka i bɔ i cogo la dɔrɔn i bɛ hakili to nin aya in na i b'a sɛbɛn siɲɛ 11 walima i b'a kalan siɲɛ 11 ala b'i bɔ a la pewu n'o tɛ a dɔw la a ka jugu dɛ kuma misɛnnin bɛ caya dɛ ala k'an bɛɛ sababu ma. قدمنا فإذا قرأت ولا فإذا قرأت كتاب لا يتوكلون. المهم رب العالمين بنا على الدنيا وما بحسب الخاتم وبارك الله في الشيطان في 97 إلى 99. لا هدي تعالى قصة. كانوا نقول كلا درك نجيب له على كم بسوابهم. إنما سلطانه على الذين يتولونه. والذين هم به مشركون. وإذا بدلنا آية مكان آية ala ko n'an ye aya dɔ wuli ka na ni aya wɛrɛ y'o pilasi la والله أعلم بما ينزل ni ne itiradu ye kuranɛ kɔnɔ Sulemani i bɛ pan o kunna dɔɔni wa iza badalna ayatan makana ayatan makana ayatin qalu innama anta muftari voilà kɔrɔ bɛ tilen nin cogo in de la itiradu n'o donna fɛn min ɲɔgɔn cɛ i b'a bɔ yen fɔlɔ ka sariw kɛ a bɛ komi fa in lam taf'alu walan taf'alu walan taf'alu itiradu de ye i b'o bila kɔ fɔlɔ fa in lam taf'alu fattaqu nar allati waquduha an-nas wal hijara walan taf'alu a tɛ se o a ko nin ma ko itiradu al-jumla bil-mu'arada o la sisan itiradu de bɛ yan nɔ ala ko n'an ye aya dɔ n'an y'a kɔfalen aya dɔ pilasi la قالوا إنما أنت مفتر bɛna fɔ Seydina Muhamadu k'i ye nkalon ne tigɛ dɛ e kun na nin fɛ e kun m'a fɔ tan fɔlɔ i tilala k'a fɔ ko kiti wulila ka tila ka na ni kiti wɛrɛ ye o tuma e nkalon tigɛla bɛ wa والله أعلم بما ينزل k'ale ala de ye dɔnni masa ye ale ala bɛ fɛn min jigi a b'a kɛ de takhfifan lil umma ala b'a kɛ de takhfifan lil umma n'i ye nasku ye dɔrɔn ala bɛ nasku kɛ ka aya wuli ka na ni kiti wɛrɛ ye a caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ lima ma taqtadihi al masalih fɛn min bɛ yen ni adamadenw ka hɛrɛ b'a la ala bɛ se ka aya wuli a bɛ nasku kɛ ila akhafin a bɛ se k'a kɛ ila maza ila asqal a bɛ se ka kɛ a b'a kɛ ila misliya k'a k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ye a bɛ aya bɔ yen a bɛ na n'a ɲɔgɔn aya ye o ni dɔ in bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a bɛ tila ka bɔ yen a bɛ na ni aya wɛrɛ ye o ka girin ka tɛmɛ dɔ in kan a bɛ se ka aya bɔ yen ka na aya wɛrɛ ye o ka fɛgɛn ka tɛmɛ dɔ in kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ min anwa'i nasakh kosɛbɛ an ka kalanden bɛ misaliya di sisan i datu min tun bɛ yen fɔlɔ ni muso cɛ kun sara a kun bɛ san kelen de kɛ filiya la o ki mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj san kelen i b'o kɛ filiya la i tɛ bɔ ka taa diɲɛ wɛrɛ mɛ ala y'a nɔgɔya a nana k'a kɛ arba'ata ashhurin wa ashara wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara nka a bɔra san kelen na ka na bila kalo 4 ani tile 10 na donc o ye nasku ye ila maza ila akhaf bon nasku fana bɛ kɛ ila askal fɔlɔ ni kun minɛna kulonkɛ la sakara b'a fɔ ni minɛna kulonkɛ la o kun bɛ fazuhuma o kun b'aw minɛ dɔrɔn ka sabara sen kelen kɛ ka tɛgɛ ɲɛ damadɔ ni baw la a faamuna a nana yɛlɛma ka bɔ la ka na kɛ jumɛn ka na kɛ gɔɲɛ 100 ye ni maa ma furu k'a kɛ fagali ye n'a sɔrɔ i furu la donc nin ye naskhun ila maza ila asqal bon nasku fana bɛ kɛ ila misliyatin k'a k'a ɲɔgɔnna ye a bɛ nin kiti wuli ka n'a ɲɔgɔnna a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye i n'a fɔ silamɛw kun bɛ seli k'u ɲɛsin sɔkɔrɔtu ma kira taara Madina a selila k'a ɲɛsin kerecɛnw ɲɛsin fan ma kalo 17 n'o ye Baitul Maqdis ye ala tilala k'a fɔ a ye k'a ka yɛlɛma ka bɔ yen kad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha ala ka sɔrɔ k'a yɛlɛma ka bɔ yahudiyaw ka ɲɛsin fan na k'a yɛlɛma ka na a mɔkɛw n'o ye nabila Ibrahima olu ka ɲɛsin fan n'o ye alikaaba ye nin ye nasku ye ka fɛn wuli ka bɔ a kɔrɔlen na k'a kɛ k'a bila ka na an ɲɔgɔn donc anwa'u nasakh o ye nin ye ala k'an bɛɛ sɔrɔ بل أكثرهم لا يعلمون ala k'o sɔn caman bɛ yen u t'a dɔn قل نزله روح القدس من ربك بالحق a ko Jibrila de jiginna n'a ye min rabbika ka bɔ i ma yɔrɔ ليثبت الذين آمنوا ni tiɲɛ ye f'a ka mɔgɔ sabati maa minnu limaniya kuranɛ in filɛ nin Jibrila de jiginna ni kuranɛ ye allamahu shadidul quwwa وهدى وبشرى للمسلمين ani kanda ani nisɔndiya silamɛw ye ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر an y'a dɔn k'a fɔ bɛna fɔ Seydina Muhamadu ko farikolotigi de bɛ k'a kalan لسان الذي يلهدون إليه أعجمي u nana fɔ ko numukɛ dɔ bɛ yen ko arabu tɛ quoi ko de bɛ ka kira kalan parce que k'olu ɲɛ b'a la kuma minnu bɛ kira da u nana fɔ ten ko muallamu majnun muallamun kɔrɔ ko kalanden majnun ko wa fa de b'a la dɛ muallimun karamɔgɔ muallamun kalanden u nana fɔ ten ko numukɛ dɔ bɛ yen ko kira bɛ to ka taa baro dɔ ye ko kira bɛ tɛmɛ o kɔrɔ ko tɛmɛtɔ ko kira tɛmɛtɔ numukɛ in de bɛ to ka kira kalan u nana o de fɔ ko wa numukɛ in fana ko ajamiyun arabu tɛ siya wɛrɛ don siya o siya n'o tɛ arabu ye a fɔ o de ma maza hakaza O de fɔtɔ filɛ nin ye sa Ala bɛ ka kuma in nkalon tigɛ a fɔ cogo di لسان الذي يلحدون إليه أعجمي u bɛ ka al-ilhad u bɛ ka kana gɛlɛya kɛ ni nɛn min ye k'a fɔ ko o bɛ ka kira kalan a'jamiyyun o tɛ arabu ye وهذا لسان عربي مبين kuranɛ nin jiginna ni arabukan nɛn de ye min bangenen don إن الذين لا يؤمنون بآيات الله Ala ko maa minnu tɛ limaniya n ka ayaw la لا يهديهم الله Ala t'olu kanda ولهم عذاب أليم aa lajaba b'olu ye min lajaba diminen ye dɛ إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله mɔgɔw de bɛ nkalon tigɛ maa minnu tɛ limaniya Ala ka ayaw la وأولئك هم الكاذبون Ala k'olu de nkalon tigɛlaw ye dɛ من كفر بالله من بعد إيمانه Ala ko ni maa min kafiriyara i limaniyalen kɔfɛ إلا من أكره وقلبه قلبه مطمئن بالإيمان رجل أدخل الجنة في زبابة ورجل أدخل النار في زبابة Kira هذا كان ممن قبلكم وكسر بالدنيا مثل تفسير الله غريب إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان Kira ko mɔgɔ dɔ donna alijɛnɛ kɔnɔ dimɔgɔ den kelen sababu kama mɔgɔ dɔ donna jahanɛmɛ kɔnɔ dimɔgɔ kelen sababu kama ko kɛra manden tɛmɛnenw na minnu kɔnna aw ɲɛ sira ko dimɔgɔ kama ka taa alijɛnɛ kɔnɔ dimɔgɔ kama ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ e kira ma fɔ hadisa kɔnɔ ko mɔgɔ dɔ donna jahanɛmɛ kɔnɔ lihirratin jakuma kama k'a minɛ k'a bila so kɔnɔ ka datugu a da la kɔngɔ y'a faga a tigi donna jahanɛmɛ kɔnɔ Ala hinɛna mɔgɔ dɔ la wulu kama a taara wulu sɔrɔ nin bɛɛ bɛ hadisa kɔnɔ wulu bɛ k'a nɛn bɔ kɔlɔn na k'a kɛ tan nɛn tɛ ji sɔrɔ fi kulli kabdin harijin sadaqa biɲɛ bɛ fɛn o fɛn bɛ na biɲɛ kɛnɛ ni hinɛna na i bɛ saraka sɔrɔ tuma na cɛ jiginna a ka sabara jiginna sabara kero sabara dɔ b'a la ka taa fa ji la a bɛna di wulu in ma wulu in b'a min a bɛ tila ka jigin k'a fa ji la n ko Ala hinɛna cɛ in na k'a don alijɛnɛ kɔnɔ wulu in sababu kama tuma sababu kira ɲininka ya Rasulallah ko ninnu donna ninnu donna alijɛnɛ kɔnɔ dimɔgɔ kama cogo di kira ko o taara bɔ jotigiw de kan u b'u k'u ka jo sɔn u y'o minɛ ko n'i taara bɔ anw kan f'i k'an ka laada tilen dɛ a bɛ yen hali bi o mɔgɔ ni fɛn ninnu n'u y'i minɛ u b'a fɛn dɔw u b'a fɔ u bɛ laada dɔw de b'i kan n'i y'o sara dɔrɔn i sanna an ta minnu i faral'o kan dɛ illa man ukriha ko n'i donna o kɔnɔ wa qalbuhu mutma'innun bil iman i diyagoyara ka fɛn kɛ nka dusukun kɔnɔ limaniya b'i ye Ala de b'o dusukun susu a banna o tuma na ko aw nana anw nɔfɛ aw nana yaanga anw kan yan n'i nana sɔrɔ anw b'an ka jo sɔn na yan nɔ i tɛ taa fiyewu f'i ka sɔnni kɛ walima an b'i faga ya kelen ko a ko a bada k'ale tɛ sɔnni kɛ n'ale bɛ sa cogo a ko an bɛ sɔnni kɛ ni mun ye o ko wa in bi subabatin foyi t'anw bolo ko hali n'a ka di u ka dimɔgɔ den kelen de minɛ ka n'a faga jo in na ko a banna olu b'o bila quoi ko dimɔgɔ kelen cɛ ko dimɔgɔ tɛ wa a ko walahi ale tɛ dimɔgɔ d'u ma k'a faga jo la u ye cɛ faga u y'a faga mun de kama dimɔgɔ dibaliya a taara alijɛnɛ kɔnɔ kelen min bɛ yen n'o ye dimɔgɔ faga la o sara o taara jahanama kɔnɔ kira ko nin kɛra manden tɛmɛnenw ye minnu kɔnna aw ma o la sisan silamɛ sariya kiti de bɛ bɔ yan ni mɔgɔw y'i minɛ diyagoya la k'i ka Ala kɔta a ka diyagoya la walima o b'i faga i bɛ Ala kɔta wa i t'a kɔta o de fɔtɔ filɛ nin ye tan illa man ukriha ni diyagoyara i ka fɛn kɛ i bɛ limaniya to dusukun na ka sɔrɔ ka kojugu in kɛ mun ka sɔrɔ ni tangani kama n'i ma dulɔ min a b'i faga i bɛ dulɔ min n'i ma nin kojugu in kɛ a b'i faga i b'o kojugu kɛ ni tangani ka sɔrɔ nka n'i ma karisa faga a b'i faga i t'a faga ni ma bɔ nin na i bɛ jɛ ni saya ye Ala k'an bɛɛ sababu ولكن من شرح بالكفر صدرا إلا من أكره فنما من جاغيارا وقلبه مطمئن بالإيمان وكان i dusukun sabatilen don ni limaniya ye hali ni ko n'i ma nin faga jo la an b'i faga sariya bɛ jɛn n'a ye k'i b'a faga jo la mɛ a fagatɔ i b'a bila i dusukun na ne kɔni bɛna nin kɛ nin kisili de kama n'o tɛ ne bɛna nin faga fɛn min na nin fɛn in tɛ foyi ye e kisira ne dusukun limaniya kɔni bɛ dusukun kɔnɔ dɔrɔn o y'o bannen Ala k'an bɛɛ sababu ma. Ne ko an bɛ ɲininkali kɛra n ko karabali bɛ kɛ saya dɔrɔn de la wa fagali dɔrɔn i n'a fɔ misaliyara dɔ bɛ yen kabini a tilara baara la a ma baara sɔrɔ a ye maminɛ kɛ musoko in yɛrɛ bɛ ɲini ka tiɲɛ Ala ni baarako daya kama mɔnɛ caman donna a la mɛ u nana i ta k'i ka baara kɛ so la soko la sobiyeko la est ce que an bɛ se ka aya nin ta ye k'a fɔ e yɛrɛ dalen don a la ko so man ɲi dɛ walakin o kirita est ce que o fana ye ikirahu ye t'a dɔn ni kuma in faamuna. A faamuna kojugu o jaabi. O tɛ ikirahu ye dɛ garisigɛ bɛ Ala de bolo. Walahi walima garisigɛ bɛ Ala bolo wala dɔ k'i ta a ka baara la i bɛ taa don baara la ko o kirito ko wajibiya ko n ka musoko bɛ ɲini ka tiɲɛ kabini san 2 n tilalen filɛ kalan na maa si tɛ yen n'a bɛ se ka jɔ ni du musaka ye ne de ye du den fɔlɔ ye nin ye baara de ye ne yɛrɛ dalen don a la k'a fɔ ko a man ɲi walakin o kirito n jagoyara de i ma jagoya dɛ i jagoya dɛ ayiwa inna rahmatallahi wasi'a ala ka hakili ɲuman d'a ma donc o de kama an b'a fɛ ka jɔ yɔrɔ in na kana ikirawu in ta ka a bila kɔnɔ fɛrɛlen na ka ala tanama ko dɔ kɛ ko ne jagoyara de komi n yɛrɛ b'a dɔn n bɛ fɛn min na ko ala ka sago tɛ mɛ n jagoyara de ne donna nin na o tɛ don a kɔnɔna na dɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'i tilara baara la cogo o cogo kana na tuma o tuma n'i ma baara sɔrɔ ni haramuya ko dɔ nana da i kɔrɔ i ka n'o fana ye jarabi dɔ de ala b'a fɛ k'i jarabi de i ka jɛ n'i banna o baara siya la ala tanama baara in n'i banna la ala b'i wasa n'i wasa ye a b'i wasa ni halala dɔ ye ala ka hakili ɲuman d'a ma bisimila. Ayiwa ah aha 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 f'a ka se fagali yɔrɔ ma li inqazil muhaj min kisitɔ de ninnu bɛ na a faamuna wa ala k'an bɛn sababa ma wa aleykum salaam aha kosɛbɛ aha aha kosɛbɛ jaro hɔnɔmu b'a kan dugu dasiri ni dugu dasiri sara bɛɛ b'a sara a ti bɛn a ti bɛn a ti bɛn fiyewu sirikuya de don dugu dasiri de yo kɔrɔ nasi jɛman bɛ kuranɛ kɔnɔ ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham a ko ale ala ka kelen tɛ a bɛ daba minnu teriya ka bila dugu kɔnɔ min bahiratin a min tulo tigɛ ka bila aw wasilatin walima ɲaamɛ mana den musoman tugu denw tugu tugu a b'o bila k'o kɛ dasiri ye aw hamin walima min ɲaamɛ digi min bɛ yen n'a ka n'a ye ɲaamɛmuso gosi n'a bɛ minɛ a b'olu minɛ k'u kɛ dasiriw ye ala ko ale ka kelen tɛ dɛ ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin o de ye sa'ibatin de ye min bɛ kɛ dasiri ye ni dugu mɔgɔw b'a a bila a bɛ ɲɛna la yan o a tɛ yen wa a fali u b'a fɔ a fali ma ko kulu ɲɔ u t'a fɔ wa ahan an bakɔrɔn bɛ yen u b'a fɔ o ma ko nbaje n yɛrɛ mɛnna miyankala dɔɔnin o a faamuna a ti bɛn mudiri ye fatuwa kɛ cogo ma ɲɛ wala ka ladilikan di silamɛw ma minnu bɛ a bamananw cɛ la minnu bɛ yen ni dugu dasiri sara n'a k'u ka fara ɲɔgɔn kan u ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ka taa dugu dasiri wɛrɛ san silamɛya ti don a la n'i y'u dɛmɛ a la i y'u dɛmɛ siri filan kafoya baara la dɛ ala k'an bɛɛ sababa ma. walakin man saraha bil kufri sadran. O ye ziyadatun fil kufri o ye kɔni o ye jidi de ye kafiriya la a su donni o baara don dɛ ala k'an bɛɛ sababa ma. A ma kɛ mɔgɔ ye sa wa ka da sama d'a kan sa wa aha ahɔ i b'i wuli o de fɔtɔ filɛ karamɔgɔ b'a ko n'i wulila o la ala bɛ dugu d'i ma yajri fil ardi muragaman wa sa'a walahi kosɛbɛ dugu de b'a fara ɲɔgɔn kan. Kosɛbɛ. E bɛ dugu t'u ye. Walahi n'i bɔra o la Ala bɛ dugu jɔ i kelen ye. N'o y'a sɔrɔ i bɔra Ala yɛrɛ kama dɛ. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Walakin man yashrah bil kufri sadran. Ko ni Ala ye mɔgɔ min dusukun foni ni kafiriya ye. Fa alayhim ghadabun min Allah. Fɛnkɛ a tɔgɔ ye di dɔnnibaa bɛnna dɔnnibaaba dɔ tilema a tɔgɔ ye di sultanu al-ulama al-Izz ibn Abd salam. Al-Maqasidi. Dugu masakɛ ko a bɛ taxe dɔ gɛn mɔgɔ kan bɛɛ k'a sara. A ko ye haramu ye silamɛya sariya kɔnɔ dɛ, ka mɔgɔ ka nafolo minɛ k'a dun ni namara ye ka sɔrɔ u ma jɛn n'a ye. A k'o ti kɛ dɛ. N'i bɛ wari ɲini, ni faama bɛ wari ɲini jamanadenw fɛ, i b'a fɔ de a ye na ɲumanya sira fɛ, ni min bɛ se ka min kɛ i k'o kɛ. Silamɛya dɛmɛ ni de. Nka ka hakɛ dɔ bɔ, ka jate sɛbɛn o kan, ko bɛɛ lajɛlen ka nin sara dugudenw, o ye akila amwali nasi bil batil. O ye mɔgɔ ka nafolo duntɔ ni namara ye. A bɛnna ni Isu ka tile ye. Masakɛ o y'a sɔrɔ u ye adɔriba u ye npo gosi mɔgɔw kan k'u k'a sara. A ko dugu mɔgɔw a ko a tɛ bɛn silamɛya sariya la. E min ye masakɛ ye, e de b'i ka nafolo bɔ n'i ta banna. I kan kɔrɔsigiw minisiriw olu b'u ka nafolo bɔ n'olu ta banna, i bɛ sɔrɔ ka i kan bɔ dugu la, a y'an dɛmɛ. Ka sɛbɛn k'a di dugudenw ma a bɛ min sara. A ko a tɛ bɛn silamɛya sariya. Masakɛ ko k'a bɛ taa, a ko o tɛ baasi ye. A ko ale bɛ dugu bila masakɛ ye, a bɛ taa. A ka maktaba, a ka kitabu, a y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a doni fɔliw la. A ko masakɛ ma ko n taatɔ filɛ k'i ka dugu t'i bolo. Sultanul ulama. Isu y'a kɔrɔ, a y'a kɔ don, a bɛ ka bɔ dugu fɛ. Dugu mɔgɔw ko yala Isu bɛna taa min, ko Isu taatɔ filɛ ka dugu bila, ko yala anw bɛ mun kɔnɔ na, an ka tugu Isu ka dugu bɛɛ bɔra ka Isu minɛ. U bɛ ka taa. Dugu mɔgɔw bɔra ko n'i bɛ taa yɔrɔ min na, i bɛ taa sigi yɔrɔ min, an bɛ taa yen. Masakɛ kankɔrɔsigibaw taara ko masakɛ, i jɛnna ni Isu ka dugu bila dɛ. A ko wa n'i y'a mɛn i ye masakɛ ye, i bɛ sigi dugudenw de kunna. A ko dugudenw bɔtɔ filɛ Isu nɔfɛ dɛ. A ka t'a dɔn ko a k'a fɔ a ka segin, a y'a fɔ cogo min na n b'a kɛ ten. U y'o fɔ Isu ye, Isu ka sɔrɔ ka segin. A b'o cogo de la. Abdurahman, a faamuna. Ala k'an bɛn sababa ma. Yala fɛn min don nin kɔnɔna na, i n'a fɔ a bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka wari bɔ ka ko minnu kɛ, olu bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ. Silamɛ a kana dafa a la, n'a ye dafa a la dɔrɔn a bɛ kɛ tan. Cotisation a kana dafa a la. Mais gouvernement ka impôt. N bɛ k'a f'i ye cogo min kana bɔ nin kan dɛ, n'i bɔra nin kan dɔrɔn i ye sira bila. Cotisation n'a b'a kɛ a fɔ de a bɛ dati fɔ a la dɛ, n'a sɔrɔ a bɛ bɔ i yɛrɛ la k'a kɛ. N'a b'a bɔ i yɛrɛ la k'a kɛ de, fɛn min t'i diyagoya ye, i b'a bɔ i yɛrɛ la k'a kɛ. Da ti sigi a la dɛ, silamɛya ma sɔn da ka sigi a la. N'i da sigi a la dɔrɔn a kɛra diyagoya ye. Ni dun y'a diyagoya dɔrɔn a se tɛ mɔgɔ dɔ ye, i bɛna a karaba k'a kɛ, a k'a bɛna a ka nafolo dun baara la ka sɔrɔ a ma k'a ka jɛn ye. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Walakin man sharaha bil kufri sadran. N'i ye misaliya o misaliya ta, a bɛna nin kɔnɔ. A tɛ se k'a bila da an k'a bila ni tafsir banna a tɔra i bolo. Ayi, a fɔ o ma asirika. O ye société ye. An ka fara ɲɔgɔn kan, an ka fɛn dɔ san k'a tila, a tɛ don o kɔnɔ. A n'o tɛ kelen ye parce que kiti ka a ka misɛn dɔɔnin. Mais est-ce que gouvernement ka impôt bɛ don a kɔnɔ? Bɛɛ se ka bɛn a kan. Bɛɛ se ka bɛn a kan pewu. N'a fɔ an ye réunion kɛ, an ye tɔn sigi ka réunion kɛ. O tɛ wa? Ɔ, an bɛna fɔ sisan tɔndenw kalo kalo bɛɛ ka na ni joli joli ye. 40 walima 20. La yajuz. Ala k'an bɛn sababa ma. An bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔnin. An ka taa ɲɛfɛ, an ka taa ɲɛfɛ. A ye fɛn dɔ b'a la. Suwali la quoi, a ka to suwali. Bɛɛ b'i sen don Walakin man sharaha bil kufri sadran. An k'a bila suwali la Yanni quoi. k'i t'i sɛgɛsɛgɛ fo k'a s'a dan na. An k'a to ni suwali nana. Dɔ b'a Ala k'an bɛn sababa ma. Voilà, an b'a bila suwali kɔnɔ quoi. An k'a bila suwali. Walakin man sharaha bil kufri sadran. Ayiwa, an k'a bila suwali kɔnɔ. Bisimila. An k'a kɛ ten. ولكن من شرع بالكفر صدرا ala ni ala ye maa min kɔgɔ disi fɔ ni kafiriya ye فعليهم غضب من الله dimi b'olu kan ka bɔ funu b'olu kan ka bɔ ala yɔrɔ ولهم عذاب عظيم aa ko lajaba b'olu min ye lajaba ye dɛ ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على a ko الآخرة ɲɛma olu de ye diɲɛ ɲɛnama ye sugandi lahara kan وأن الله لا يهدي القوم aa ko الكافرين kafiri jama ala t'olu kan da أولئك الذين طبع الله على olu قلوبهم de mɔgɔ ye ala ye kunnagoya ta bɔ sigi maa minnu dusukun na وسمعهم an'u ka وأبصارهم kulo lamɛnni an'u ka ɲɛnafilɛli وأولئك هم الغافلون وأولئك هم الغافلون أولئك ما سننهم لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون لا رجل ما بوننهم ثم إن ربك للذين هاجروا وفي محمد قادم ما قد يافا مساي موي مامون هجرك إن ربك لغفور رحيم إما يافا مساي هنا مسادو للذين هاجروا من بعد مامون بنولو هجرك من بلد من كفه من بعد ما كنت من بعد ما فتنوا ولا جبلين كفه وجربلين كفه كافروا ثم جاهدوا وصبروا قالك جاهدوا كسبلي إن ربك بالغافور رحيم إذا ربنا يافا مساي هنا مسادو من بلد من كفه يوم تأتي كل نفس على قد نينكل بين القيامة جودو تجادل عن نفسها يبي سوسلك كابو يركما وتوفى كل نفس عما ما عملت نينكل بين جيل يبارا مجا سرد بالي مديما هم لا يسلمون أولئك يقولون وضرب الله مثلا قرية على من دلن غسي دغبا دولا دغبا من كيرا كانت آمنة مطمئنة دغوا كيرا آمنة دغ مغو دنيالن دو مطمئنة دغ مغو حكي سيغلن يأتيها رزقها رغدا من كل مكان على كوكا غارجو غنو ما يروان دي على كبا ني فام بيبه فكفرت بأنعم الله لو كافرن على كنما ينا كو سبايكاو فأذاقها الله لباس الجوع والخوف سبايكاو غدانا نغمنا بلدة طيبة ورب غفور Duma ala ko nya faro o ga tinye ay u yɛrɛ de ko tɛ pa tinye ɛ ko dugu bɛɛ fantan ni setigi tɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ko yɛrɛ o bɛ ɲɛ wa Allahumma ba'id bayna asfarina bala an ka taa m'o yɔrɔ jɛɲɛ dɛ n'o kɛra dɛsɛbaatɔ olu se ka voyager n'o kɛra setigiw bɛna dɔn ka bɔ maatɔw la ala yɛrɛ ko famazzaknahum kulla mumazzakin n'u fara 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 n t'an bɛɛ lajɛlen na ni ala y'i fara i bɔrɔtɔ tɛ ka taga bilen الله أكبر أبو كلب فكفروا بأنعم الله ولو كافران على كنعمة فأذاقها الله لباس الجوع والخوف على يومنا لباس الجوع والخوف قوم أن سرنيا على يوم كبر دكانا بما كانوا يصنعون كسبوا بكم مبارك من كده ولقد جاءهم رسول منهم على قد جاءنا كنا نوما كبو يركونا فكذبوه ويكنا قالوا تجيا فأخذهم العذاب على قد عجبا يتجتا وهم لا يظلمون كسروا لدي وهم ظالمون وهم ظالمون كسروا يركون تونيا فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا على قاعدة من كينيا وكذا فمنا حلالا طيبا حلالا رقصنوا واشكروا نعمة الله أقال كنعمة أخو كسمة إن كنتم إياه تعبدون ناصر على ربته إنما حرم عليكم الميتة على إنما حرم عليكم الميتة على يتنسوا قوم حرمين والدم ولحم الخنزير سو دبا في سليمان ko daga bi sama dun daga bi kan tiga ala du afene qur'an ko ala ko fensu be haramu usulu de bi boni yoro ina usadu kana be ko wala donc والدمان ko ka so ni ma ko ke ti kra ka hadisa mine ka baraka na ala du ka ba ko fon be min na sara ka be haramu e bi daga dun de ka sara makan tiga daga dun ni dalu ibn bo yoro dun qur'an ko ka tama ni aya min filɛ nin ye ala ko hurrimat alaykum al-maytatu fɛn bɛɛ n'a sara a bɛ a yɛrɛ ma a bɛɛ kɛra haramu ye aw kan aw ni dɛgɛ don donc u b'a fɔ ne ma min al-umum al-makhsusa aw bi sama jɛgɛ dun na kɛ fɛn minnu n'a kɛrɛnkɛrɛnnen don kira y'a jira k'a fɔ a ko fɛn su fila bɛ yen ala y'olu daga ale ye joli fila bɛ yen ala y'olu daga ye amma al-maytatan fa huwa maza al-jarrad wa samak ndɔn ndɔn kelen kelen kɔri ndɔn kumaba ninnu yɔrɔ dɔw b'a wusu fo ka ba feere wala ale ni fɛngɛ ni jɛgɛ fana bɛ sa a bɛ dun ka sɔrɔ a ma kan tigɛ ale ni jolimanfɛn fila min fana dagalen don Muhamadu mandenw ye o ye biɲɛ ani ninana ye wala albankariyas wa kazalika alkabd ma nusamihi albankariyas ma nusamihi bil-fuhal Ninana. Aha. Sama nene. Aha. Jollo. Aha. Aha. Oh karo de boke. Aha karo de boke. Joli ka joli ni daba ka ka joli simine. Uba uba jira. Karo dugu la ba ke haramu do. Haramu do. Ala k'an bɛn sababa ma. Segu Masaka. A bɛ ten nɔ nin ye olu ka wala karo dun nin kɛ dɛ. والدم ولحم الخنزير. Bisimila Fungoro. Bisimila. Fɔlɔ tun b'a kɛ. Nka sisan a dabila la. A faamuna a faamuna fungoro a faamuna inshallah fungoro fungoro ninnu yɛrɛ bɔ a bɛ ten a ma fɔ ko dɔw fana k'u ka ɲɔ kun bɛ pese kucala yan ni nɛgɛso ye والدم ولحم الخنزير b'a kan tɛmɛ dɛ نمشي والدم ani joli ولحم الخنزير ani lɛsogo o fana kɛra ma haramu ye وما أهل لغير الله ani ani al uhilla uhilla de kɔrɔ ye ka kule pɛrɛn pɛrɛn kan uhilla li ghayri llahi bihi pɛrɛn kan bɔra min fagatɔ kunna min ni ala tɔgɔ tɛ kelen ye a kan'o kɛ dɛ فمن اضطر غير باغ ولا عاد dɔ y'a fɔ ne ye k'ale ye saraka bɔ ko saga yɛrɛ saga yɛrɛ minɛnen don k'a bɔ k'a bin ka saga bisilen don du mɔgɔ bɛɛ lajɛlen de bɛ n'i bolo da saga kan bɛɛ b'i ka hami fɔ ko saga nin yɛrɛ tun bɛna san yan bɛɛ nan'i tun saga kan n'i ka hami ye ɛ saga denmuso kɔ wa saga bɛ sa kantigɛli bɛ kɛ ni ŋaniya min ye ala la a bɛ wasa kɛ sa nka bɛɛ ka ni yɔrɔ dɔ minɛ k'i tintin o kan a dɔ ye dɛ. فمن اضطر غير باغ ولا عاد ala ko faman iturra ni maa min diyagoyara ka taa nin fɛn ninnu fɛn minnu fɔlen filɛ ni diyagoyara nin dunni kama ghayra baghin i tɛ k'a kɛ yaada kama wala adin i tɛ k'a kɛ dansago kama f'i bɛ k'a kɛ de k'i ni kisi فإن الله غفور رحيم fɛn o fɛn min bɛ yen ni haramu don a bɛ daga n'a sera adamaden ni yɔrɔ ma pour que ni bɛ se ka kisi hali ni fura wɛrɛ ma sɔrɔ dugukolo kan fura foyi foyi ma sɔrɔ dugukolo kan i ka bana fura la o k'a tɛ se ka ɲɛ fiyewu fo dulɔ sariya bɛ dan n'a ye a b'o cogo de la min bɛ se ka kisi cogo min na ala k'an bɛɛ sababa ma hakaza bana dɔw b'anw fɛ yan fura b'a la mɛ gulɔ de ka teli a la kosɛbɛ kosɛbɛ a fura wɛrɛ tɛ a lamɛn dɛ f'a ka fɔ fura wɛrɛ t'a la dugukolo kan min bɛ se k'i ni kisi ni nin tɛ a ye kuma in mɛn kosɛbɛ dɛ ka taa fɔ ko usazu ma dɔn ko dulɔ bɛ se ka kɛ ka fura kɛ m'a f'i ye ten dɛ m'a bɛ se ka kɛ ka nin kisi. Wala wala ala k'an bɛɛ sababa ma wa hakaza an yɛrɛ sera nin ma o don ma don min université la dɔ y'a sɔrɔ an n'o sazu de arabukɛ Nouruddin Boukhridit algérien don a don kuma cayara fil fasli dɛ ala k'an bɛɛ sababa ma a ye hakili jigin o sazu la bi atala Allahu umrahu hakaza. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب nin de bi ma ka baara ye a kana fɛn fɔ anw nɛw bɛ min mankutu nkalon na haza halal wa haza haram halalaya ni nin dagalen don ani nin dagalen tɛ ala y'a hakɛ de don Allahu akbar karamɔgɔ bɛ minɛ yɔrɔ min ka taa jahanama kɔnɔ Sulemana a dalu filɛ kuranɛ kɔnɔ nin dagalen don haza haram i t'a kiti dɔn i bɛ taa jahanama kɔnɔ ala k'a kana fɔ fiyewu aw n'aw bɛ min mankutu nin dagalen don walima nin ye haramu ye ka sɔrɔ i t'a kiti dɔn a b'i don jahanama kɔnɔ. لتفتروا على الله الكذب a bɛ nkalon tigɛ ka da ala la. إن الذين يفترون على الله الكذب ko maa minnu bɛ nkalon tigɛ ka da ala la olu tɛ kisi. متاع قليل ni yɛrɛ ma damu dɔrɔn a fɔ n t'a kiti dɔn a ser'o ma wa. Alimami Maliki masalaw fɔra mɔgɔw bɔra fo jamana wɛrɛw la ka na nɔfɛ kalo kelen taama ka na ɲininka diɲɛ masala ka na ɲininka ma diinɛ masala dɔ la a ko alimami Maliki ko a ma ko n t'a dɔn la o sen. A ko e de ti faqihu ahli madina madinakaw ka fiqhu dɔn ma ban yan Maliki a ko ne de don ko ne yɛrɛ yɛrɛ de don a ko walakin la o sen a ko n ti se nin na de quoi ko alimami Maliki tɛ a ko alimami Maliki yɛrɛ de don a ko n ti nin jaabi de dɔn. Ko alimami Maliki ni taara n ka dugu la n bɛ taa mun de kan k'i bɛ taa dugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan k'a fɔ i bɔra madinakaw ka alimami Maliki fɛ yen k'i y'a ɲininka nin kiti na k'a ko ko la o sen k'a ti se. N'i sigira ka taa ka dugu la i bɛ t'o fɔ ka dugu la mɔgɔw ye. N t'a dɔn walima Allahu a'lam an ka ayima dɔ tɛmɛna ko k'a bɛ don min ale ye wallahu a'lam k'a bɛ ale y'o dɔn don min na ale ma dɛsɛ diɲɛ ɲininkali si jaabi la. Watara ma hukmu hadha Allahu a'lam. Ala de b'a dɔn. Ne t'a dɔn a ma ban. Diɲɛ ɲininkali bɛɛ jaabi de ye jumɛn ye? Allahu a'lam. Ni tɛ se min na dɔrɔn Allahu a'lam. An bɛ se ka kiti bɛɛ jaabi wa an tɛ se? An bɛ se. Ni nana an bɛ se min na an b'o f'i ye, an tɛ se min na an b'a f'i ye cogo di? Allahu alam. A jaabi dir'i ma a banna. Ala de bɛ se. A yɛrɛ b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Ala de bɛ se b'i kɔ don ka taa o t'o bannen ye. Ala k'an bɛɛ sababa. Suleiman. متاع قليل. A ko diɲɛ damu fitinin de don. ولهم عذاب A ko أليم. lajaba b'u min lajaba diminen ye. وعلى الذين A هادوا ko maa minnu kɛra yahudiyaw ye. حرمنا ما قصصنا عليك من قبل. Seydina Muhammad ye fɛn haramuya yahudiya ninnu kan, n ye min baro b'i kan ka kɔn ninnu ye, Ala ye fɛn dɔw haramuya yahudiyaw kan. Sɔnimafɛn ninnu Ala y'o haramuya u kan. وما ظلمناهم Ala ko m'u tɔɲɛ. ولكن كانوا Anfusahum yazlimun, aw yɛrɛ y'u yɛrɛ kun tɔɲɛ dɛ. ثم إن ربك للذين آمنوا للذين عملوا السوء بجهل. Donc sɔnni bɛ fɛn minnu na kɔnɔ kɔnɔ kɔnɔmafɛn ninnu Ala y'a bɛɛ lajɛlen haramuya yahudiyaw kan ka bɔ cogo la. Yahudiya ninnu u ti ɲaamɛ dun. Ɲaamɛ dunbaliya o sɔrɔla Nabi Yakuba yɛrɛ fɛ. Bana dɔ tun bɛ Yakuba la, ɲaamɛ fɛn y'a furakɛ, a banna ɲaamɛ sogo dunni na quoi. Donc a yɛrɛ bɔnsɔnw banna ɲaamɛ dunni na yahudiyaw. Mais a b'o cogo la Ala ye sɔnnimafɛnw haramna alayhim kulla zi zufrin, Ala ye sɔnnimafɛn bɛɛ haramuya u kan. Ani a tɔgɔ ye di kɛnkuru wa min al-baqari wal ghanam haramna alayhim shuhuma, Ala ye misi ani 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 daba misɛnnin ninnu a kɛnkuru a yɔrɔ turalenba ninnu Ala y'a bɛɛ lajɛlen k'u ma haramuya. U nana mun kɛ? U nana ne daba faga, u b'a funu n'a kɛnkuru ninnu bɔ ka taa feere k'a wari dun. Kira nana fɔ ko la'ana Allahu al-yahud wal nasara, Ala ye yahudiyaw danga, Ala ye fɛn min k'u ma haramu ye, ba'uha wa akalu samana, u y'a feere ka tila k'a sɔrɔ a bɛ komi i y'a yɛrɛ di. Ala k'an bɛɛ sababa. Kira ko danga yahudiyaw la, olu de ye maghdubi alayhim ye kuranɛ kɔnɔ. Bismillah. Fɛɛrɛ de fɛɛrɛ wala o de ye nin ye. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة. A fɛɛrɛ tigɛ dɔ tɛ maa minnu bɛ yen n'u ka misi bi sa. O don o dɔw bɛ dɔ ɲini a la k'a dun. A tigɛ yan. Dɔw bɛ dɔ ɲini a la k'a dun dɛ. N'i ye a feere ju, u b'a fɔ ko b'a feere jufa dunnaw ma. N'i y'a feere ni i yɛrɛ ye haramu dun. N'an hakili tɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Suleiman. ثم إن ربك O kɔfɛ i ma. لغفور رحيم. Ala ye yafa masa ye, hinɛ masa don. للذين عملوا السوء بجهالة. Maa minnu ye juguman baara bi jahalatin fɛn dɔn ba jahiliya kan. ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا. Ala f'i ka hakili to nin na, tafsiru dɔɔni bɛ nin yɔrɔ in na f'i k'a faamu ka Suleiman. N'i y'a fɔ ka fɛn baara, Ala bi mɔgɔ ka tuubi minɛ maa min bɛ yen n'a ye kojugu kɛ jahiliya kan. Jahiliya kɔrɔ tɛ n t'a kiti dɔn dɛ. I b'a dɔn cɛ ko nin ye haramu ye. Ko mɔgɔw ka seliji ta. I bɛ tila k'a kɛ tuguni ka tila ka Ala yafa deli ka tuubi ka ban. An ta ni sera k'a kɛ dɔrɔn a f'i ma ko jahili. Ka sɔrɔ i b'a kiti dɔn k'a ma. Wa dalilu ala zalik قول يوسف عليه السلام إلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. A b'a kiti dɔn. Mais kojugu i bɛ ko dɔn, i b'a kiti dɔn, nka n'i kɔni ye kojugu kɛ dɔrɔn i kɛra jahili. Ala ko ale yafa masa ye mɔgɔ ma maa minnu bɛ kojugu baara bi jahalatin jahiliya kan. ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا. Mɔgɔ m'o tilala ka tuubi ka ɲuman caman kɛ. إن ربك من بعدها لغفور Ala رحيم. de yafa masa ye, Ala de hinɛ masa ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ. Ala ka n ka jurumu yafa. إن إبراهيم كان أمة قانتا Ala ko Ibrahima kɛra ɲɛmaa ye min majigilen don Ala ye k'a ni tan mɛ kunutu bɔra yan nɔ minal kanata al kunut o de ye majigi duwawu ye. Voilà, c'est ça. Ah. Aha. K'a faga wuli a tan fɔ n ye. Ɔ o tɛ se ka dun. O ye wa ma ubina min hayyin. Masa Maliki mɔgɔ ma fɔ ten a bari. Fɛn min tigɛra ka bɔ fɛn ɲɛnama na o tɛ dun dɛ. Walima i ye kungosogo baro a tiyali la i ye woro sɔrɔ ka kɛ. O ye o tɛ dun koyi. Ala k'an bɛn sababa ma. Bismillah. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. O wulu kalalen o feereli bɛ bɛn sariya la. Ala k'an bɛn sababa ma. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. A ko Ibrahima kɛra ummatan ɲɛmaa ye qanitan lillahi ما أما جينا على حنيفا جننا كبو فلان كبو يما ولم يكن من المشركين وما كان فلان كبو دويد شاكرا لأنعمه أما على كان ما أبو بركة اجتباه على كرنكره وهداه إلى صراط المستقيم على كذا كذا صراط كليلما وآتيناه في الدنيا حسنة على كان ياسون يمانا نجين كونو وإنه في الآخرة لمن الصالحين على ولا رجل يمان كلا ولا ثم أوحينا إليه وبعد ولك كذا سيدنا محمد ما أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا إبراهيم كذا وما كان من المشركين إبراهيم ما كان فلان كفو دوي إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه على يسبر دي مغم نو فورا نيون فالا وبلا جري جمعة على على جمعة جرو بلا جرينا أتنو بي جمعة جري بسم الله بسم الله أنت فهمت كم مجلسين نايا وقتام يورلا كفو أكاني سواتي كسبة question min bɔra yen fɛ wulu ko in wulu kalalen dɔw bɛ wulu mara bi wa wulu mara k'a den feereli kama jago kan wari sɔrɔli kama ka sɔrɔ a kalalen tɛ dɛ o n'o kiti o fana y'a damana kiti ye donc an ka faranfasiya k'a la o y'a damana kiti ye n tɛ wulu minnu bɛ yen n'u kalalen don n'u bɛ baaraw kɛ n'u bɛ baaraw kɛ ka bɔ jamana wɛrɛw la n'an b'a fɔ o ma ko chien polisi ni fɛn ninnu n'u ye wulu kalalen ye hali n'i y'o wulu ninnu faga i b'a nisɔngɔ sara olu tɛ sɔrɔ tɛ dɛ o ye wulu kalan olu ye wulu kalanlenw ye. N'o tubabu wulu bɛ mɔgɔw bolo a bɛ den wolo u b'a feere mɔgɔw ma. Ka k'i joli sara ye a kalalen tɛ foyi la. Wala kalalen tɛ foyi la nka o kɔni ye ko wɛrɛ ye dɛ. A ye kalalen min ɲininkali kɛ o. Non, ko o tubabu wulu. Ayi dɛ. Est-ce que a E y'a fɔ cogo di? Merci. Voilà. Bon, chien berger a race de don. Voilà, wulu minnu kalalen don olu ko tɛ wa? Voilà. Mɔgɔw b'a san ka taa n'a y'u ka foro la ka taa mara yen nɔ dabaw kama mɔgɔw b'a san a kɔlɔsilamaw don ka na n'a y'u ka jamanaw kɔnɔ k'o sɛgɛsɛgɛliw kama o bɛ bɛn. O ye wulu kalalen de ye mɛ an n'an ka wulujɔ ninnu jawara y'o de fɔ ka taa an ka ta kɛ an ka wulu ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ cɔgɔli ye i n'a fɔ. Baba di yan Sinsinna baba. Ala k'an bɛɛ sababa ma minnu b'a dun olu ko tɛ dɛ ala k'an bɛɛ sababa ma. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه ala ko sibiri kɛra mɔgɔ ye maa minnu bɛ yen n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ. وإن ربك لا يهدي يوم القيامة ala ye juma dun bɛɛ ala ye juma de d'u ma juma dira la yahudiyaw la u ma sɔn a na u fɔra ɲɔgɔn kan a la a dira nasaraw ma u fɔra ɲɔgɔn kan a la kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ale ka mandenw de ye juma sɔrɔ ala ka sɔrɔ ka ɛri kelen k'a kɔnɔ maa si ti bɛn n'a ɛri kelen ka ala deli a la fɛn na ni ala k'o fɛn k'i ye juma o kira ko ten n la k'o f'i ye yahudiyaw ni nasaraw olu fahum lana tabaun olu bɛ tugu anw kɔ ayiwa sibiri o ye nasaraw ta ye yahudiyaw ta ye dimasi o ye nasaraw ta ye silamɛw ta o ye juma ye a b'o cogo de la ala k'an bɛɛ sababa ma. وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة ala bɛ kiti kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ alikiyama jɔ don. فيما كانوا فيه يختلفون. bisimila. Kɔlɔlɔ bɛ fajiri seli la dɛ kana sɔn fiyewu nafila de k'i datugu ka bɔ farida ma nafila o de man kan k'i datugu ka bɔ farida selili ma ka su bɛɛ kɛ wurudi la fajiri bɛ surunya tuma min ka sɔrɔ k'i da o tɛ wa ka taa fajiri seli tile bɔlen kɔfɛ ayi dɛ ala tɛ sɔn ma ala ko maftaraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi e ye nafila kɛ ka farida dun e b'o wurudi min dɔw tɛ wajibi ye n'i ka wuli ka fajiri seli o ye wajibi ye kana sɔn nafila ka farida dun ala k'an bɛɛ sababa ma ayiwa docteur Adam bɛna kayida d'a ma inshallah. An ka karamɔgɔkɛ ye ɲininkali min kɛ an ka hakili to in na dɛ ka su bɛɛ kɛ wurudi la dugu bɛna kɛ tuma min na a tora dɔɔnin dɔrɔn an bɛ don fajiri kɔnɔna na e ka da o waati la k'i bɛ sunɔgɔ i bɛna wuli tuma dɔ la 9 heures ka sɔrɔ k'i bɛ sɔgɔmada seli kɛ a o tɛ ko bɛnta ye dɛ min wajibiyalen b'i ma o de ye farida selilen ye nafila nin ye suna de ye o C'est-à-dire wurudi in ye suna de ye, an b'a fɔ o ma ko al-fadlu. Min wajibiyalen b'i ma, an b'a fɔ o ma ko al-adlu. Al-adlu fi'lu ma yajib. Ni sariya ye fɛn min wajibiya i ma k'i k'a kɛ, n'i m'a kɛ i bɛ minɛ a la, o de ye adlu ye. N'a ma fɛn min wajibiya i ma k'e yɛrɛ de b'a kɛra i ten yaasa i ka baraji sɔrɔ, o de ye fadlu ye. O de kama dɔnnibagaw ko man shaghalahu al-fadlu 'an al-'adli fa huwa maghrur. Man shaghalahu al-fadlu 'an al-'adli fa huwa maghrur. Wa man shaghalahu al-'adlu 'an al-fadli fa huwa ma'zur. Fa huwa ma'zur. I kan ka fɛn min kɛ min ye wajibi ye i ma, ni min tɛ wajibi ye i ma, ni wajibi y'i sigolaya, i kan ka fɛn min kɛ, Ala taala ye fɛn min wajibiya i ma k'i kan k'o kɛ. Man shaghalahu al-'adlu 'an al-fadli, n'o y'i sigolaya ka bɔ fɛn ma, ka bɔ nafila kɛli ma, fa anta ma'zur, lujura t'i kan. E kan ka fɛn min kɛ n'o de ye farida seli ye, o y'i bali ka bɔ nafila kɛli ma, ka bɔ wurudi kɛli ma, anta ma'zur. E kan ka fɛn min kɛ n'o de ye farida seli ye, o y'i bali ka bɔ kuranna kalan ma, o y'i bali ka bɔ zikiru ma, Ala t'i minɛ o la o. Mɛ min t'i ma wajibi ye ka to zikiru la, ka to kaliwa la, fo ka taa kɛ e ti taa juma na, anta maghrur dɛ. Juma ni kaliwa, juma ni wajibi ye. Juma ni kaliwa ni juma ni zikiru, juma ni wajibi ye. Juma e yɛrɛ b'a da ɲɔgɔn kɔrɔ k'a lajɛ ni degun tɛ sariya baaraw ye dɛ. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة. قال بكتك ونيونك القيامة جودو فيما كانوا فيه يختلفون. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. بالحكمة الحسنة أن واجك من كاين وجادلهم بالتي هي أحسن. أي كسوسلك فن التي هي أحسن فن بينو كاين أي التي هي أحكم كتما يرو هو يقولوا لي نيكو نيدو إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله. بما يدل مسائل من هو ضل عن سبيله ما من في الله كبالي على كثير وهو أعلم بالمهتدين. على دين مسائل كذا على دين مسائل كذا ما كان لنا. وإن عاقبتم أكون أو نجرا فعوقبوا بمثل ما فعاقبوا بمثل ما عوقبتم. أكن يجلي بمثل ما عوقبتم به يجلي نقوم من ذلك قرأي نمان نيجي ni ma jatigi ko ayi n'a ye tɛgɛ ɲɛ kelen k'i la i fana k'a kasa ni tɛgɛ ɲɛ kelen kan n'a kɛ tɛgɛ ɲɛ fila ye. ولئن صبرتم لهو خير. أقول صبرنا ودي هيري لهو خير للصابرين كودي هيرك بصبر بوي. واصبر وما صبرك إلا بالله. أبو سيدنا عمر الصبري كصبر تفو يكون كرا علي. ولا تحزن عليهم. إذا حزنك. ولا تك في ضيق مما يمكرون. إذا كدبنا مما يمكرون نمن بك تبري من تك. إن الله مع الذين اتقوا غرب مغرب فما منصرنا لأرني والذين هم محسنون أن مؤمنون به نولين من كلا يقولون على دنيا فما على في يا ربي على نغا كنيون سورة الإسراء. أمين. سورة الإسراء نكرك سفتاما منك سنة يلم وراء نيوك فسورة أتمنى من كما سورة الإسراء أني سورة النحل ودرنيونك أصدق كلام يقول مناسبة دام إن شاء الله على كان بسوالله على كان هرب. الحمد لله. سورة من سورة النحل ala y'a latigɛ kabini a don fɔlɔ an y'a fɔ an ka hakili jɔ a fɛ. N'ala y'a kɛ n'i sigira i ka tafsiri la i tɛ fosi tafsiri fo sura kelen dɔrɔn kɔ i kɛra mufasiri ye o. Hakilijigin kuma minnu fɔra a kɔnɔ taasibila yɔrɔ minnu fɔra a kɔnɔ n'i hakili tor'o la k'a fɔ a fɔcogo la i n'a fɔ karamɔgɔkɛ y'a fɔ cogo min na an ta mufasiri e ye mufasiri ye. An bɛna don sura kura min na sisan suratul Isra. Mɛ yan'an ka don suratul Isra la nin sura in tɔgɔ dalen don an tilara sura min na sisan suratul Nahl. Ne ye dɔnnibaga dɔw ka kumakan ye a kan. Nin sura in de bɛ bɛn kuranna sura 16nan ma. N'i y'a ta Fatiha la ka Bakara d'a kan, n'i bɔra Bakara la i bɛ Ali Imran d'a kan. Ali Imran, Nisa, Nisa, Maida, Maida, An'am, An'am, A'raf, A'raf, Anfal, Anfal, Tawba, Tawba, Yunus, Yunus, Hud, Hud, Yusuf, Yusuf, Ra'd, Ra'd, Ibrahim, Ibrahim, Al-Hijr, Hijra, An-Nahl. O ye 16 de ye. Dɔnnibagaw ka fɔcogoya la, An-Nahl, suratu Nahl bɛnna Kuranna sura 16nan de ma. Diden yɛrɛ a cɛmanw ko chromosome 16 de b'o la. A musomanw 16 doublé 32 o de b'a la. O de kama ni Ala bɛ kuma a b'a fɔ ko wa awha rabbuka ila nahli an ittakhidhi. Diden min bɛ di dilan cɛman tɛ, musoman de bɛ baara in bɛɛ kɛ. O de kama Ala ka kuma bɛ ɲɛsin a ma bi damir al-khitab at-ta'nis. Dɔnni ye nin bɛɛ ɲɛɲini k'a dɔn k'a fɔ diden musoman chromosome 32 de b'a la, cɛman 16 de b'a la, musoman de bɛ baara kɛ. Donc i b'a dɔn o la k'a fɔ fɛn o fɛn n'a bɛ fɔra dɔnnibagaw fɛ bi, kuranna tɛmɛna in bɛɛ kan a ɲɛna. An k'a dɔn k'a fɔ silamɛya a ye min di an ma kuranna kɔnɔna na, n'an sera k'a waleya, manton tɛmɛn'u tun bɛ ɲɛfɛ cogo min na jamana tɔw kan, an b'an ka jɔyɔrɔ kɔrɔ sɔrɔ. Halisa an ka sigi kuranna in ma. Fihi izuna, an ka bonya de b'a kɔnɔna na. N'an ko an bɛ bonya ɲini yɔrɔ wɛrɛ min tɛ kuranna ye, an t'a sɔrɔ dɛ. Ala ka hakilima d'an ma. An bɛna don sura min na bi, suratul Isra. Sura in dɔw b'a fɔ a ma ko suratu Bani Israila, parce que a bɛ kira ka hadisa dɔ la, Aisha bɛ hadisa in riwaya, a b'a fɔ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في كل ليلة يقرأ في كل ليلة سورة بني إسرائيل وسورة الزمر. Aisha bɛna hadisa fɔ ko su o su kira tun bɛ nin sura in kalan. Ale m'a fɔ suratu Israil dɛ, a ko suratu Bani Israil ani suratu Zumar, ko kira tun bɛ nin sura fila in kalan su o su. A aya bɛ aya 111. Sura min don a jiginna kira kan Makka. Munna ale de kɛra sura ye min tugura suratu Nahli la? Dɔnnibagaw ye munasaba caman fɔ a la. A munasaba dɔ ye mun ye? An tilara sura min na n'o de ye suratu Nahli ye, Alahu taara kuma na sura tɛmɛni aya labanw na ahlu sabti maaw ka fɔɲɔgɔnkɔya la u ni ɲɔgɔn cɛ sibiri ko in yɛrɛ la. O ma bɛn sibiri ko in na. Alahu taala ye kiti min d'o ma sibiri koɲɛ in na dɛ, o ma bɛn a la. Alahu taala y'o ɲɛfɔ nin sura in kɔnɔna na. A ko innama ju'ila as-sabtu 'ala alladhina ikhtalafu fihi. Ahlu sabti n'o de ye sibiri dungew ye, yahudiyaw, sariya min jiginna o kan Tawurata la, o sariya de bɛna ɲɛfɔ yan aya 15 kɔnɔ nin sura in na, suratul Isra la. O de y'a kɛ suratul Isra tugura suratul Nahli la. A ka hakili to a la. Tawurata kitiw an bɛna ye nin sura in kɔnɔna na yan. Tawurata jiginna sabti mɔgɔw de kan, olu de kofɔra sura tɛmɛni laban na. O tuma na sariya min jiginna o kan, a bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛfɔ nin sura in kɔnɔna na yan, suratul Isra la. O de y'a kɛ a b'a bɔ munasaba la suratul Isra ka tugu suratu Nahli la. O ye munasaba dɔ ye. N'Ala y'a kɛ don min na n'i kɛra mufasiri i ka kɛnɛ kan, i bɛ se ka nin kɛ i ka munasaba ye. Munasaba wɛrɛ bɛ yen bilen. Sura min tɛmɛna, Alahu taala ye nɛɛma caman fɔ a kɔnɔna na, a ye min kɛ adamadenw ye, fo ka taa kɛ nin sura in, sura min n'an tɛmɛna la, suratu Nahli, dɔw t'a wele suratu Nahli, dɔw b'a fɔ ko nɛɛma kofɔ sura, suratu Ni'am, dɔw b'a lakale ten. Awa nin sura in kɔnɔna na, Alahu taala ye foroba nɛɛma dɔw kɛ adamaden bɛɛ lajɛlen, a n'a ye nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnlen kira ye, o nɛɛma ninnu foroba nɛɛma ale ni nɛɛma kɛrɛnkɛrɛn minnu fɔra, o bɛna fɔ nin sura in kɔnɔna na. O de la a b'a kun bɔ suratul Isra ka tugu suratul Nahli la. O fana ye munasaba dɔ ye. An bɛ kelen fɔ k'a kun cɛ n'o ye. Munasaba laban, Alahu taala ko sura tɛmɛnen na didenw kofɔli yɔrɔ la, a ko didenw kɔnɔna na butuniha, a b'a fɔ yɔrɔ dɔ la sharabun, a bɛna ko fihi shifaun linnas, ko di ye furakɛli de ye adamadenw ye, kɛnɛya, ko di yɛrɛ ye kɛnɛya de ye adamadenw ye. A bɛ tila ka bilekɔtu k'a fɔ kɛnɛya wɛrɛ bɛ yen bilekɔtu min tɛ di ye. O kɛnɛya jumɛn ye? Kɛnɛya bɛ se ka sɔrɔ fɛn wɛrɛ la bi min tɛ di ye. O de la a bɛna fɔ wa nunazzilu mina al-Qur'ani ma huwa shifa. A ye shifaw fɔ suran tɛmɛnen na diden kɔ koɲɛ na, A bɛna shifaw fana fɔ bele kɔtu kuranna na, nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un linnasi wa rahma. O de y'a kɛ suratul Isra tugura suratul Nahl la. Ala ka hakilima d'a ma. ونشكر الدكتور على هذه التعليقات القيمة. ذكر كم من المناسبات كلهم كده أبو مفسر واسع إكادو إكاسك الرب كده سورة تمنوني سورة من دي يقولوا إكاسك الرب تقال شو منا نتشامع الله دونك كلا كبدي كام تقولني أيوة أنكو يا بروفيسور كوناتي نكا أيوة كوني ساون ساناني ديك بافو مجلس لا يا an bɛ den ni habatu sauda ye bɛ furakɛli kɛ cogo min na ɲinɛ muduru ye nɛmuru min fara a kan nka habatu sauda an y'a f'u ɲɛna ko a original yɛrɛ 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 k'a ɲini ka na n'a ye majilisu la pour que majilisu denw b'a sɔrɔ cogo min na an ka sa inshallah. Donc professeur Konate ko k'a ɲɛfɔ silamɛw ɲɛna ko a na ni habatu k'a na ni habatu sauda ye hamadu wala komi Konate de tun y'a ta ɲɛfɔ ɲɛna inshallah. Donc baba fana na n'a ta ye. Donc, ma donné ma voilà, original de flemme. Voilà. Oh, a détail bien. Oh, quand détail bien, go inshallah. Après que fana bi ni ma mi c'est après que fana ma donc gros sisou. Baba ko ni délé. 500, voilà, c'est ça. Ni ma ka ka asa afin hein. N'a mo si mo ke di la te. O ba ni le ko. إن شاء الله كان بس الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله تعالى تبارك ما يجينا تقول الله إن كره كره تقول. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. وسنا بمساء مساء من اسمه تام كنا كجوين. إلى المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. آه يا إسلام نكرا كسانة إلى سورة الإسراء والمعراج. Ni maa min ye kasɛti kɔrɔw ye an ka kasɛti kɔrɔw lajɛ i bɛ Isra wal Miraj sɔrɔ yen. An tɛna kisa kɔni fɔ yan nɔ nka an tɛmɛtɔ bɛ se ka istinasu kɛ ka tɛmɛ tɛmɛ a dɔw kɔrɔ dɔɔni dɔɔni wa hakaza insha Allah. Donc a kɛra ka sanayɛlɛn kɛra sanata samaniya min al-bi'sa kira cilen san 8. Ala ye Isra wal Miraj kɛ ka jigin ka nisɔndiya n'a ye amalu husni kɔfɛ a ka dusukasi san kɔfɛ. على إسراء والمعراج تسلية للرسول صلى الله عليه وسلم كثيرا نسبيا كبونا يقول لا كتاسف الثانية تبيكا في موضع يسمع فيه صريف الأقوام كرا سيرا يولا أبيك لا تيجي بيجي مكان أبيك سيدني كألا لا تيجي فهم كرا سيرا يولا ولا أبو جوري لا الله كان بس الله سيرا يولا دام كم تيجي كسيم فيو أنا ده سليمان. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Kira taara sanayɛlɛ la ɲɛ ŋɔɲɛ de don birruhi wal jasadi ma'a. A b'o cogo de la. الذي باركنا حوله. Ala ko ila masjid al-aqsa ka bɔ masjid al-haram na n'o ye lahɔrɔma misiri ye. N'i ye raka kelen seli diɲɛ haramu misiri la a bɛ diɲɛ misiri tɔw raka 100,000 de ma baraji la. Allah. Raka 100,000. المسجد الحرام الركعة في المسجد الحرام ب100,000 ركعة. A bɛ misiri tɔw raka 100,000 de ma. E yɛrɛ tɛ miiri ban ni maa min ye jɔgo 2 sɔrɔ sisan yen nɔ Maga misiri n'o ye masjidil haram ye ka raka 2 seli ko a baraji bɛ bɛn misiri tɔw raka 200,000 ma. I si seli yɛrɛ t'o bɔ. Kabako san yɛrɛ kɔnɔ sita t'a la raka. Raka 6,000 de bɛ san kɔnɔ san kelen kɔnɔ. San 10 raka 60,000. Ni dun araka kelen min bɛ raka 100,000 baraji de. Araka kelen a bɛ taa f'i ka san 20 seli la. Ala k'a nɔgɔya n ye. An bɛ min fɔ mɔgɔw ye ni maa min bɛ yen ni Ala ye makan ta nɔgɔya i ye k'i hakili to nin lahɔrɔma yɔrɔ ninnu na i ka araka caman seli i ka nafila caman seli walasa i bɛ fɛn caman baraji caman sɔrɔ. A bɔra misiri la n'o ye masjidil harami ko subhanallazi saniya bɛ masa ye ni subahana fɔtɔ ma dɔrɔn ko minnu bɛna kɛ nin sura in kɔnɔ a ka bon hakili ma ko nin y'i miiri ala la ala min ye saniya masa ye n'a a kisilen don ka bɔ nagasi ko ma ko fɛn tɛ ala fɛ a ko cogo di لنريه من آياتنا إلى الكبرى المسجد الأقصى كتا كتا بيت المقدس misiri la ni sela yen fana بيت المقدس misiri la o bɛ bɛn diɲɛ misiri tɔ raka joli ma raka 1000 500 500 kira ka misiri de bɛ bɛn raka 1000 ma donc a b'o cogo de la donc alikaba misiri alikaba haram bɛ bɛn ba kɛmɛ ma kira ka misiri bɛn joli ma 1000 Baitul Maqdis Masjid al-Aqsa mun fɔtɔ filɛ o misiri ne ye seli sara misiri o bɛ 500 ma an bɛ nin bɛɛ lajɛlen ni ala tilala ka kira ka misiri kira ye duwawu kɛ ala ye fɛn wɛrɛ kɛ kira ka misiri la min fana bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ tuguni a nana hadisa kɔnɔ kira ko man salla fi masjidi 40 salatan la tafutuhu salatun ni maa min ye farida 40 sɔrɔ kira ka misiri la o bɛ bɛn tile 8 seli de ma ka farida 40 dafalen sɔrɔ kira ka misiri la ko bari'a min al-azab Allahu akbar wa bari'a min an-nifaq wa bari'a min al-kufr bari'a min al-azab ko ala y'i bari ka bɔ lajaba ma i ti don jahanama kɔnɔ bilen Allahu akbar Allahu wa bari'a min an-nifaq ala y'i bari i ti kɛ nafiki ye si tɔ kɔnɔ bilen wa bari'a min al-kufri i barila ka bɔ kafiriya ma i ti sa kafiriya kan bilen ikraman linnabi sallallahu alaihi wasallam farida 40 kira ka misiri kɔnɔ o de la maa o maa bɛ taa hiji la an b'a f'u ɲɛna jija i ka taa Madina sigi tile 8 i bɛ taa nin farida 40 de ɲini kira ka misiri kɔnɔ Allahu akbar n sɔrɔ ka foli kɛ kira dalen n sera kira kaburu la kira dalen bɛ yen nɔ kira yɛrɛ kira kaburu la koba yɔrɔ la yen dɛ ka ɲɛjiw bɛ bɔ o yɔrɔ de la yen nɔ kira filɛ nin ye a jɛndɔ Abubakar b'a kɔrɔ a tɔ kelen Umar Seyidina Umaru bɛ yen ko an y'a sɛbɛnnen ye fil masadir al-islamiyya silamɛya gafew kɔnɔ silamɛw ka silamɛ dɔ taara kɛra waati tɛmɛnenw na a taara kira kaburu de la a taara kira kaburu la ka taa jɔ a ye kuma caman fɔ yen dɛ a ye kuranɛ aya yɛrɛ ta k'a kɛ hujja ye a ko ala e de y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ n'an ye ala yafa deli ka tila ka na kira ma ka kira yafa deli ko wallahi lawajadu allaha tawwaban rahima a bɛna sɔrɔ ala ye tubi masa ye ala ye hinɛ masa ye a ko i y'o mun fɔ ka kitabu in kɔnɔ dɛ ni ye ala yafa deli ala jurumu min na ye k'a yafa n nalen filɛ i ka kira ma sisan i n'a fɔ a y'a yamaruya cogo min na n'a nana kira ma a ko kira a ko nan'i ma i ka ne surunali dɔn ala yɔrɔ ala ka n ka jurumu yafa a bɛ ka nin fɔ ni damakasi a bɛ ka kasi a bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ kira kaburu la o y'a sɔrɔ tubi dɔ bɛ yen nɔ o bɛ sirilen don yen nɔ o bɛ ka cɛ lajɛ a y'a dɔn nin concentrelen don ni avec la force de concentration nin bɛ ka ko in kɛ ni fɛn min ye kulon tɛ dɛ a ye cɛ filɛ ka cɛ filɛ cɛ tilala cɛ kasara cɛ taara o tubi min sigilen don n'o ye kira kaburu gardien minnu b'a yɔrɔ la sunɔgɔ sina k'a minɛ ten o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na kira kumana a fɛ a ko boli ka taa cɛ min bɔra kaburu la boli ka taa i ka taa ko a la wa bashiruhu bi anna allaha qad ghafara lahu i ka boli ka taa nɔfɛ ka taa fɔ a ye k'a min bɔra ne kaburu la sa ko ala yafara ka jurumu bɛɛ lajɛlen ma ale de ye nin dɔnkili da o yɔrɔ la ko ya khayra man dufinat bil qa'i azumu فطابت به بطيبهن القاء والعقل نفسي تطوب لقبر أنت ساكنه فيها العفاف وفيه الجود والكرم الله أكبر نكرا كبرودي الله أكبر نترى بقى فوق من على تالي نغيره إكي تشري دين كون نندلا إكتا كرا كبر لا فوري جلو إكتا فتي إكتا كتي إبن أصور على يتوبي مساي على يتوبي مساي الله أكبر ala k'an bɛɛ sababa ma ala ka hiji ala k'an nɔgɔya n ye ala k'an nɔgɔya n ye awa bisimilah sadakallahu alazim an ka jɛ an bɛ daminɛ bi sigi kura an b'a daminɛ quoi an bɛ jɛ yan Sulemani ayi an b'a daminɛ sini dɛ ayi ala k'an bɛɛ sababa ma.